Assalamu alaikum malenchani musudu misani mbakoroba au bele jeli nishu au dengue na balma kedo Drissa mementa yawlo de musule rampar ambi au fo ka otamu ka woli mando foli bi kataka au bele jeli ma o manake yoro la manake fon ambi au bele jeli fo munu be so mara fala la munu be klifla la munu be shufala la anka foli bi au bele jeli mali kono ani mali koka mali on akara klifla akara fama doni am famana kasro amasigi parce que labɛn dɔ kun bɛ sen na an bɛ fɛ ka yɛlɛma dɔw don direct kɛcogo la donc an kun bɛ ka o baara misɛnninw kɛ alhamdulilayi caman ɲɛnabɔra la déjà a tɔ ye dɔɔnin dɔrɔn inshallah pour que an bɛ se ka o direct ɲɛnamaw kɛ avec d'autres voilà alhamdulilayi ni an kanumɔgɔw ni an dɛmɛbaga dɔw ka dɛmɛw ye an sera ka caman kɛ o ko la inshallah tile filɛ na a bɛna yɛlɛma caman bɛna don an ka direct kɛcogo la o foli kɛlen kɔfɛ aw ye an bɛ a ɲini aw fɛ video aw ka partager kosɛbɛ video aw ka partager kosɛbɛ video aw ka partager kosɛbɛ aw ka cœur caman bila aw ka commentaire caman bila la surtout a partager kosɛbɛ minnu b'a bila u ka page Facebook kan minnu b'a bila WhatsApp kan minnu b'a bila TikTok kan minnu b'a bila YouTube kan an ka foli bɛ ka taga u bɛɛ lajɛlen ma donc aw fana minnu bɛ yen n'u bi a ta inshallah ka a yɛlɛma k'a kɛ audio ye k'a partager an bɛ olu fana fo kosɛbɛ an b'a ɲini aw fɛ video a ka partager kosɛbɛ a ka installer inshallah ça va on va commencer tout à l'heure ni ala sɔnna ma video y'a partager dɔrɔn an ka cɛdenw u ka foli an ka fitinin dɔrɔn après an bɛ sɔrɔ ka da voilà an y'a wala mɔgɔ caman installé la déjà donc bi sujet kelen de b'an bolo thème kelen b'an bolo mais kunnafoniya misɛnnin caman bɛ o kɛrɛfɛ o thème ba kelen o ti dɔwɛrɛ ye o ye fɛn min an ka finitigilakaw ye u ye bula da jugu la u ye caman minɛ u ye caman sɛgɛsɛgɛ u ye caman fana kɛ kuntisu ani dafara su ye o de la an y'a kanu k'an ka cɛdenw jansa ni dana ye caman bɛ dana dɔn cɛ fɔli don cɛ farin fɔli don a tɛ fɔ bɛɛ a tɛ fɔ mɔgɔ fana n'i ma ko kɛ o de la an y'a kanu ka u jansa ni nin ye k'an ka cɛdenw jansa ni nin ye minnu fana bɛ terrain kan k'u jansa minnu bɛ opération na k'u jansa minnu bɛ commandement na k'u bɛɛ lajɛlen jansa ani minnu fana bɛ k'u dɛmɛ kɛlɛ in kɔnɔ nin waati in na k'olu fana jansa donc nin kun y'an ka cɛdenw jansa ye an y'a daminɛ ni yɔrɔ Sidibe maliyɛnw yani an ka don armée ka exploit kɔnɔna la ni o ye terroriste 41 k'olu bɔ baara la
biɔrɔn dɔɔni ka ɲɛnama minɛ an bɛ kunnafoni misɛnnin dɔ di aw ma diɲɛ kɔnɔ maliyɛn wa a ka gɛlɛn bi kosɛbɛ Europe Faransi Allemagne a ka gɛlɛn kosɛbɛ bi journée kelen kɔnɔna la manifestation min kɛra a bɛ se yɔrɔ 4 ma mɔgɔw bɔra k'u ka dusuma kasa yira wa min yɛrɛ ma deli ka kɛ o de kɛra min yɛrɛ ni mɔgɔ kun t'a dɔn ko a bɛ se ka kɛ o de kɛra mɔgɔ kun t'a dɔn min bɛ se ka kɛ dɛ o de kɛra bi Europe kɔnɔna la a yɛlɛ an k'an da don o la foli ani tani ka kurakuraya ka ɲɛsin an kanubaga ma an dɛmɛbaga n'an kɔkɔrɔdonbaga ma n'o ye Sheriff Thiame Haidara ye kabako fura tigi don tension bɛ aw minnu na furudimi jabɛti fo ka taa se bana suguya wɛrɛ ma ko aw kamana gannen don a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la a bɛ weleli kɛ 75 81 64 58 75 81 64 58 o ye Sheriff ka mɔgɔ ka numéro ye n'a ye nin numéro in wele gɛlɛya fɛn fɛn bɛ aw kan kɛnɛya kunda aw ma se ka bana yɛrɛ sugu dɔn fiyewu aw wele mɔgɔ ma weleli kɛ fɔlɔ k'a fɔ n ye k'u tigɛra fura in na o de la an fana bɛ ka continuer ka kuma fɔ surtout cɛya bana bɛ mɔgɔ minnu na aw kana hésiter ka nin numéro wele maliyɛnw min ni mɔgɔ kuma sigi n'a o ye jumɛn a kun bɛ fɔ anw de fɛ yan k'anw manipulelen don sɔgɔmada fɛ u b'a fɔ ko Russie de b'an kɔ tilefɛla fɛ u b'a fɔ ko CIA de bɛ k'an manipuler su fɛ u b'a fɔ ko Sud-Afrique de bɛ k'an manipuler fajiri fɛ u bɛ na ayi ko yɛrɛ si tɛ dɛ ko baarantanya de b'a dɔw yɛrɛ ko k'an bɛ fɛ ka bɔ jɔnya dɔ la ka taga don jɔnya dɔ la fo Macron taara jɔ fo Algérie o don na k'anw bɛ nin bɔli fɛn fɛn na an bɛ ka fɔ ba la France an bɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔn ɲini an bɛ k'an ka souveraineté ɲini min kɛ ko hali an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ kuma min na dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'u bɛ Poutine de bolo otage la ko kɛlen don Poutine ka otage maliyɛnw bi Europe kɔnɔna la jama de bɔra bi manifestation de kɛra bi Europe kɔnɔna la manifestation o kɔnɔna la o bɔra ni mun ye Russie drapeau est-ce que aw bɛ ka faamu o de la n y'a bila an ka page kan waati dɔ la Russie drapeau de tun b'u bolo bi tubabu kulobilenw bolo bi ka manifester mun na u ka ɲɛmɔgɔw contre la ka manifester mun na u ka ɲɛmɔgɔ min ka sanction minnu ta ko ka ɲɛsin Russie ma ka manifester o la hakili la a cayara sa parce que n'a sɔrɔ ni Russie drapeau tali kɔni ko de manipuler donc kɔrɔ bi ko Poutine ka fari ko fɔ a ye Europe yɛrɛ manipuler o t'a bɛɛ bi France bɔra bi Allemagne bɔra dugu wɛrɛw bɔra yɛrɛ capitale wɛrɛw bɔra par exemple Budapest ani yɔrɔ wɛrɛw bɔra ka manifester ko jumɛn ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu tɔɔrɔ la k'u ye bere min ta ko k'a da Russie kun n'o ye ɲangili bere ye ko bere dara Russie kun komi ko a dimi bɛ ka bɔ olu de la ko bere kɛra ka Poutine gosi mais ko a dimi olu de bɛ k'a santi Europe kɔnɔna la bi bi in na an ye image sɔrɔ Faransi dugu koturu bɛ yen a ka bon hakili ma n'i ye mobile jɔli aran na k'u bɛ essence de nɔfɛ a ka bon hakili ma dɔw yɛrɛ tigɛ essence yɛrɛ sɔrɔ a ka bon hakili ma munna parce que dɔw yɛrɛ tɛ dɛ c'est à dire Europe yɛrɛ bɛ otage de la bi oligarchie ni dɔ bolo u bɛ ka taga télé ni radio ni fɛnw bɛɛ la awɔ Ukraine bɛ ka gagner u bɛ ka terrain sɔrɔ Russie bɛ ka reculer et en même temps olu ka population bɛ ka bɔ ka marcher ko gɛlɛya bɛ donc vous devrez comprendre que c'est de la manipulation c'est de la poudre aux yeux mais olu fana ye fɛɛrɛ min sɔrɔ vous savez c'est quoi solution t'u bolo Europe u tɛ se ka u tɛ se u ka jamana kɔrɔ bilen parce que farafinna bɛ k'a tigɛ o la Russie bɛ k'a tigɛ o la donc u tɛ se u ka jamana kɔrɔ bilen u tɛna se ka baara d'u ka jamanadenw ma u tɛna se ka dumuni d'u ma u tɛna courant sɔrɔ ka di u ma don n'a nataw la u tɛna gaz sɔrɔ ka d'u ma don n'a nataw la maintenant comment expliquer ça donc u t'u cramponner u t'u nɔrɔ Ukraine kɛlɛ la u tɛ fɛ parce que Occident yɛrɛ de tɛ fɛ Ukraine kɛlɛ ka ban parce que ni Ukraine kɛlɛ banna olu tɛna prétexte wɛrɛ sɔrɔ ka to fanga la u tɛna prétexte wɛrɛ sɔrɔ k'u ka gɛlɛya expliquer n'a ye donc il faut tout faire pour maintenir le conflit en Ukraine pour pouvoir trouver des excuses olu yɛrɛ ka inefficacité la u ka incapacité la k'u ka jamanadenw sago kɛra donc
marifa kɔni bɛ ka cɛ ka taga di kamanagan wɛrɛ yɛrɛ bɛ sen na enquête wɛrɛw kɛra sisan k'a yira k'a fɔ ko bɛ ka marifa minnu cɛ ka taga di Ukraine ma ko marifa ninnu bɛ ka tunu u yɛrɛ sirannen don sisan Europe yɛrɛ commencera ka siran hali Américain yɛrɛ commencera ka siran ko Afghanistan ta ɲɔgɔn kana k'u la dɛ olu bɛ ka arme minnu ta ka taga di terroriste ma fɛn Ukraine ma k'a misiliw kana taga bin terroriste bolo kɔnɔ u kana tila ka n'a ta k'olu attaquer n'a ye vous voyez non c'est-à-dire ni ye monstre fɛn fɛn labɛn a bɛ tila ka segin contre la les histoires de Ben Laden les histoires de l'État islamique en Irak petit patata a bɛɛ y'u ka fɛn dilannen a bɛɛ laban segira o contre la 11 septembre et autres donc u jɔrɔlenba don fana la sisan k'olu bɛ ka taa marifa minnu di Ukraine ma ko marifaw bɛ ka tunu k'u bɛ ka taa min k'alors que marifa dɔw b'u la minnu bɛ se ka avion de chasse k'u to sanfɛ ko k'u lajigin u bɛ ka siran sisan nɔ olu yɛrɛ kana taa bɔ u fɛ n'u yɛrɛ bolo marifaw ye ala tɛ ji ton nɔnɔ la abada donc o tun ye kunnafoniya misɛnnin minnu an ye minnu ta sira fɛ k'o di aw ma mɔgɔ caman bɛ ka an ye kibaruya caman sɔrɔ ko plaisantin dɔ bɛ yen nɔ a bɛ Twitter kan yen ko Ivoirien ka sɔrɔdasiw bilala kuma cayara kosɛbɛ Ivoirien ka sɔrɔdasiw tɛ bila k'u dogo aw la kunun kɔrɔ yan Alassane Dramane Ouattara ni Guinée Bissau président bɔra ka conférence de presse kɛ nin ko in na donc u ti bila ka dogo aw la aw tɛna mɛn Twitter de kan k'a fɔ k'u bilala n'u bɛ bila aw bɔ a kalama o tɛmɛnen kɔfɛ caman fana y'a ɲininka polisiw ka militarisation ko la ni ala sɔnna ma sini wula fɛ an bɛ détail ba di aw ma o ko kan an yɛrɛ hakililata ye min ye an ye démarche minnu k'a la an ye wulikajɔ minnu k'a la parce que ne bɛ tilen k'o fɔ aw ye n ko arbitre tɛ jouer donc o la an tɛ jouer mais an ye démarche fɛn fɛn k'a la ni ala sɔnna ma sini wula fɛ à partir de 17h ka taa 17h30 la an bɛ kɛ plateau dɔ kan ka bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye k'a kunkun na a ɲɛɲɛ bɛɛ di aw ma mais an kɔni bɛ se k'aw hakilila sigi k'a fɔ ko polisi garde gendarme sorasi sapeur pompier an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛɛ ye cɛ kelen ni muso kelen denw don quoi Mali hamina ko Mali hami b'u bɛɛ la a jɔrɔ b'u bɛɛ la kɛlɛ in ka ban a hami b'u bɛɛ la a jɔrɔ b'u bɛɛ la wa kɛlɛ in banni n'u fɛn fɛn bɛ se ka fɛn fɛn k'a la aw kana se ka o b'a kɛ a la n kɔni bɛ se k'o fɔ aw ye a n'a ta n'a sini wula cɛ donc a k'aw hakilila tigɛ i n'a fɔ n kɔni yiranna mɔden Maliyɛnw an ka finitigilakaw video y'a partage kosɛbɛ an ka finitigilakaw ye communiqué kɛ su in na u ye kunnafoni di kɛ u ye wulikajɔ minnu kɛ k'a bɔ 22 septembre la ka na an ka kɔsɛbɛ na waati ninnu na u ye wulikajɔ minnu kɛ a wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye o ye terroriste hakɛ min minɛ u sera ka minɛn hakɛ min tiɲɛ u sera ka mɔgɔ hakɛ min silatunu terroriste la u sera k'u sigiyɔrɔ hakɛ min tiɲɛ fɛn min an ka finitigilakaw ye u ye kunnafoniya di kɛ su in na o kunnafoniya in kɔnɔna la an ye waati min di o waati in kɔnɔna na u ye wulikajɔ fɛn fɛn de kɛ fɛn fɛn bɛ armée kun kan min bɛ se ka ɲɛfɔ u da don a la ka walawalali kɛ an bɛna o walawala aw ye su in na communiqué an b'a ɲini aw fɛ video a ka partage kosɛbɛ inchallah. L'état-major général des armées informe l'opinion que les FAMA poursuivent les actions contre les groupes terroristes dans le cadre du plan Maliko et de l'opération Keletigi, malgré les contraintes liées à la période hivernale. Depuis le dernier communiqué hebdomadaire en date du 22 septembre 2022, les actions majeures visant à réduire la pression des terroristes sur les populations se résument comme suit. Dans le théâtre-centre de l'opération, le 27 septembre 2022, Kofem septembre Kolot le Moa en Wolonflin, Samba Fla en Moa en Fla, sur la base de renseignements, les femmes ont interpellé 5 suspects terroristes. Kofem anga Fentigilakawi, Kofem Sofara Soula, Kouye Sigana Mogo Durumine, Siga Keleno Mogomina Kafoko Jatiga Wale Kabako de nous les terroristes, Moti Region. Oko Mogo Nuna. Ko cɛ dɔ b'a la min tɔgɔ ye ko El Hadji Jakite ko a dɔnnen don ni surnom min ye o ye Abu Anas. El Hadji Jakite in terroriste ka cɛ gɛlɛnba dɔ don ka ɲɛmɔgɔba dɔ don nka o b'a wele tɔgɔ min na o ye Abu Anas ye
ko mɔgɔ 5 min minɛna ko ale kun b'o la. Fɛn min katiba min n'o ye Masina ye o ɲɛmɔgɔ dɔ kun don, o commandant dɔ kun don. Ale kun bɛ yɔrɔ minnu gérer, yɔrɔ minnu ɲɛmɔgɔ kun bɛ ale bolo. A ka influence kun bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ o ye Sofara ani Bayangara ye. Ko fɛn min ye Abu Anasi ye n'o ye Elhaji Jakite ye ko mɔgɔ min don nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye, a siɲɛ caman de don nin ko in na. Interpellé lors de l'opération de Moura avait été relâché par la suite. Ko fɛn min ye wulikajɔba min kɛra Moura ni terroriste caman minɛna ni dɔw bilala ko hali o senfɛ ko a kun minɛna o senfɛ mais a bɛna fɔ o la o y'a sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ o y'a bila. Nka nin fana waati in na tuguni fɛn min ye nin kalo tile 20 septembre kalo tile 27 ye o y'a minɛ. Le 29 septembre 2022, une action aéroportée dans le secteur de Gangel, cercle de Djene, ko fɛn min ye septembre kalo tile 29 ye wulikajɔ dɔ kɛra fɛn min an ka finitigilakaw fɛ ka cɛdenw kɔni don pankuru kɔnɔ, dɔw bɛ taga dugumana fɛ ka cɛdenw don pankuru kɔni kɔnɔ ka u kerun tiɲɛnikɛlaw kan, pardon ni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'a la. O kɛra Gangel fanfɛla fɛ ni o ye Djene cercle kɔnɔna ye Mopti région. O kɛra sababu ye fɛn min an ka finitigilakaw ye kɔni mɔgɔ kelen o joginna nka joginni ma juguya kosɛbɛ. Fɛn min ye terroriste 2 ye olu kɔni olu neutralisera, olu kɔni fagara a ko la. Moto 4 ani kurun 1 ani fɛn min u ka sigida 1 olu tiɲɛna. 2 motos, plusieurs armes, des chargeurs de PM, des talkie-walkie, des commandes à distance et des objets divers récupérés. Ani fɛn caman fana minɛla u bolo nin wulikajɔ in kɔfɛ. Du 3 au 5 octobre 2022 ko ka bɔ an bɛ nin kalo min na o tile 3 la ka taa a tile 5 la, des patrouilles d'opportunité menées et appuyées par des frappes aériennes dans le secteur de Tchemaba et Bana et Bamada. Du 3 au 5 ko ka bɔ kalo tile 3 la ka taa tile 5 la, des patrouilles d'opportunité menées et appuyées ko fɛn min an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ la i b'a ye k'a fɔ ko dugumamɔgɔw b'a la, sanfɛmɔgɔw bɛ olu dɛmɛ. O kɛra yɔrɔ minnu na o ye Tchemaba o mara la ani Bamada olu mara la ni olu bɛ ɲɔgɔn cercle kɔnɔna la, à la recherche d'un groupe terroriste en mouvement et acteur de harcèlement contre les populations. Olu kɔni nin wulikajɔ in kɛ fɛn min ye terroriste ka jɛkulu dɔ de nɔfɛ minnu ka baara kun ye olu ka sigidala mɔgɔw tɔɔrɔ. Nin wulikajɔ kɔni kɛra olu nɔfɛ. O wulikajɔ kɛra sababu ye fɛn min ye terroriste 31 olu kɔni bɔra baara la. Fɛn min u ka daga 2 ye olu cira ani u ka fɛn caman wɛrɛ olu kɔni cira ka daminɛ tile 3 la ka taga kalo tile 5 la. Le 3 octobre 2022, halisa fɛn min ye octobre kalo tile 3 ye, des frappes aériennes ont ciblé une position terroriste dans le secteur de Sare Dina. O ko fɛn min ye an ka pankuru kɔni olu ye mugujugu kɔni fili terroriste ka daga dɔw kan u ka sigiyɔrɔ dɔw kan ni o bɛ Sare Dina, a bɛ situé à 12 km au nord-est de Kouakourou ani Kouakourou cɛ ye kilo 12. Octobre kalo tile 4 san 2022 sur la base des renseignements ko kunnafoniw sɔrɔlen kɔfɛ, la fouille de la localité de Sofara a permis d'interpeller 33 présumés terroristes. Ko kunnafoniw sɔrɔlen kɔfɛ fɛn min wulikajɔw kɛra ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka fouille kɛ Sofara mara la o kɛra sababu ye fɛn min ye siganamɔgɔ 33 ye olu minɛna. Les enquêtes en cours ont pu identifier formellement 15 terroristes recherchés et fichés dans les bases de données. O mɔgɔ 33 min minɛna ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu ye fɛn min mɔgɔ 15 ye o mɔgɔ 33 in na olu kɔni pereperela tigɛra k'o buguna tigɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye terroriste yɛrɛ parce que olu kun ɲininen don an ka sɔrɔsiw fɛ ka kɔrɔ, olu tɔgɔ kun bɛ an ka sɔrɔsiw bolo ka kɔrɔ. Le 6 octobre 2022, une mission de reconnaissance offensive FAMA a interpellé 4 suspects terroristes dans le secteur de Kona. Ko fɛn min ye octobre kalo tile 6 ye an ka sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye fɛn min ye siganamɔgɔ 4 ye ka olu minɛ Kona yan fan fɛ ni o ye Mopti région ye ko fɛn min o sɛgɛsɛgɛli ye halisa olu bɛ sen na k'a dɔn n'u sen bɛ ko la walima n'u sen tɛ ko la. Le 6 octobre, au don kelen fana la, une exploitation des renseignements dans la localité de Djengeni Fulbe et Guni Fulbe ko o don kelen fana fɛn min ye kunnafoni dɔw sɔrɔ o kunnafoniw labaarali o kɛra sababu ye fɛn min ye Djengeni Fulbe ani Guni Fulbe ni o bɛ kilomètre 32 o ni Sofara cɛ bɛ taga o la contre une base de la Katiba Masina. Le bilan fait état de plusieurs interpellés,
des véhicules o kɔni o wulikajɔ kɛra sababu ye fɛn min ye siganamɔgɔ caman ye olu minɛna mobiliw ni marifakisɛw ni bateriw ni ani fɛn caman wɛrɛ minnu bɛ kɛ ka u ka explosifs ni fɛnw dilan olu kɔni caman fana minɛna. Ensuite le 6 octobre 2022 fɛn min ye octobre kalo tile 6 ye halisa, l'érection du checkpoint inopineux suivi de fouilles au marché hebdomadaire de Mopti de 8h à 14h20 fait un bilan de 17 suspects interpellés. Les enquêtes sont en cours. Ko o don kelen na ko fɛn min ye Mopti sugu kɔni u ye sɛgɛsɛgɛlikɛ yɔrɔ dɔw sigi, mɔgɔ bi tɛmɛ sira minnu fɛ u ye sɛgɛsɛgɛlikɛ yɔrɔ dɔw sigi yɔrɔ dɔ la ka bɔ nɛgɛ kanɲɛ 8 na ka taga nɛgɛ kanɲɛ 14 o tɛmɛlen ni sanga 20 ɲɔgɔn ye. K'o kɔni kɛra sababu ye fɛn min siganamɔgɔ mɔgɔ 17 ye u y'olu minɛ o kɛra Mopti octobre kalo tile 6. Dans le théâtre S de l'opération Maliko, la priorité opérationnelle a porté sur la collecte de renseignements sur les terroristes responsables d'exactions contre la population dans la région de Menaka et de Gao. Ko fɛn min wulikajɔ kɔni kɛra ka ɲɛsin kɛ kunnafoni di ma, kunnafoni di mun ni a bɛ tali kɛ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka taga baga sigida mɔgɔw ma, ka taga baga population sigilen ma, ka taga baga civil ma Gao mara ani Menaka mara kɔnɔna la. Donc kunnafoni ɲini kɛra ka ɲɛsin olu ma. Fɛn min septembre kalo tile 26 ye, un raid fama aux alentours de la mare de Tessit ko fɛn min an ka finitigilakaw ye olu ka mugujugu fili dɔ kɛra fait un bilan de 3 tricycles. O tɛna kɛ katakatanin ye sa, o 3 moto 5 an sera k'olu minɛ, plusieurs pièces diverses de recherche. 27 septembre 2022, l'exploitation des renseignements a permis des frappes sur 2 pôles logistiques terroristes dans la forêt et refuge de Fulitini au sud de Tessit avec un bilan de 8 terroristes neutralisés. Ko fɛn min ye septembre kalo tile 27 an ka finitigilakaw ka wulikajɔ fana kɛra sababu ye tuguni fɛn min ye terroriste 8 ye ka olu fana bɔnɛ u ni la. Le 1er octobre, une mission d'escorte de 160 véhicules civils a été prise à partir ko octobre kalo tile fɔlɔ fɛn min ye mission dɔ ye wulikajɔ dɔ ye mission dɔ ye mission min ni u kun kan ka taga mobili dɔw de bila sira. O mobili kun taga se fo bolimafɛn 160 ɲɔgɔn ma. Fɛn min tiɲɛnikɛlaw kɔni a bɛ n'a fɔ olu y'a essayer ka o mobili ninnu attaquer. O kɛra sababu ye fɛn min ye avec un bilan de 6 blessés et 4 camions endommagés. O kɛra sababu ye mɔgɔ 6 kɔni olu joginna dɔɔni mais joginni ma juguya. Fɛn min ye camion 4 ɲɔgɔn fana ye a bɛ n'a fɔ tiɲɛni misɛnmaninw kɛra o camion fana na. Le 3 au 5 octobre, les femmes ont mené une patrouille de réassurance des populations suivies des actions civilo-militaires dans le secteur de Djebok, région de Gao. Le 5 octobre également, les femmes ont consolidé. Le 6 octobre 2022, les femmes ont conduit une patrouille de réassurance de la population. Le 7 octobre 2022, la précision de renseignement a permis l'interpellation de suspects terroristes d'origine étrangère. Au fait, mais octobre, la précision des renseignements a permis l'interpellation d'un suspect terroriste d'origine étrangère. Octobre kalo tile 7 kunnafoni minnu dira o kunnafoni faralen ɲɔgɔn kan o sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ o kɛra sababu ye fɛn min an ka finitigilakaw ye u ye terroriste dɔ minɛ terroriste min ni maliyɛn tɛ ni dunan don ni a bɛ bɔ jamana wɛrɛ la an ka finitigilakaw kɔni sera ka ale minɛ. Donc nin ye kunnafoni fanba ye n'i ye ninnu fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ an ka finitigilakaw ye baaraba kɛ nin na an b'an ka finitigilakaw fo kosɛbɛ ka aw fana fo kosɛbɛ aw ka lamɛnli aw ka partageli la signalelikɛla dɔw sigilen don signal la an b'olu fana fo kosɛbɛ donc foli ani tanu bɛ ka taga bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Asalamu aleykum.